J'espère que mon ami dont là y en est. Ah, ay, mon roman dont. C'est vrai, là, comme mon fou mi. Ah, mon roman. Et quand n'est ça, voilà. Chérie, nous sommes comment? Amba, ça va mon bébé? Et te Bobia? Aïe, Mona? Nebo kalamo. Wakati mina fadeo me bogata nyenyi ni kera makana na uga demalo wasro e dalin yere ke lime ano jugu sa ko yala. Idiota. E kuma? E ne mu kuma suge ko fonde ma soma dana. Nebe kumi fe to ko yam kadne. Em che sugu. Ali te malo ya yere. La memoria monomani. Nenga pike wela nalite. Samala monomani. La memoria monomani. Pike wela nalite. Kabile ma. Shera pande. Ne dorante. Chérie, soma. Chérie, kodin manana. Ah, alhamdulillah. Isu nogora kanya? Ay de mas no kanyere. Mona? Nshira nkilina. Ah non, koni. Ça n'a pas comment. Nala sona sune te shikile, OK? Ah d'accord, bien. OK, viens ici. Anne Soroma. C'est joli, ça va. Ça va. Yala ne kumese ka kenyi mandoya. No problème, faut étaler la cigarette en fait. OK. Merci. Quand on se kungla na kusebe ya no. Aywa joli me fe kan kun kenyi man badori kada kan sinya mo do kan na bureau la. Na patron ko ko nga kenyo gonte nyo madani ya fam. OK, problème faut étaler. OK. C'est sûr là. Nala sona ma ibe nimsi wasa sora kula. OK, ubijani kusebe. Aga tunga ni ngal la de. Ne ko be barake mi? Ne be barake critique la o ka cabinet la. Ah, OK. Ne era sigi yondo bino ali fana be barake. Ni era kan ata bo ala ko fe menta don abi yoro kile minila. E si yoro to. Atako Mike. E ko Mike diwa. Ah, mona? Moni fana ka patron to ko Mike. Ah bon. O dun kara Benzema ko ne.
Anne Soroma, patron. Ah, Astrid, comment tu vas? Ça va. Ça va bien? Bien. Ah, patron, courrier de Onanade. Ah. Ok, Astrid, il me Ok, patron, merci. Ok, merci beaucoup. Moussa, ça va? Ah, patron, Anne Soroma. Ça va. Il veut clé, mais il va dire, madame Mani, on a un baracarola. Patron, madame Glen, mais. Moussa. Est-ce que vous avez dit que madame Dougouna? Ah, patron, madame Fleur de Dougouna. Ne t'as pas de mima. La clé, la clé, j'ai kaboué. Patron, j'ai kaboué. il y a une qui est drôle, patron, ma gueule. Hein? Ne fais pas d'abord comme ma belle défaut. Chérie, mon amour, Alice, ni tara minute tuguni. Johnny fana bigi wele ni wakati na. Jomene wele ni wakati na ni chete. Ibe telefone ta iba ɲɛfɔ na k'i bɛ terimuso dɔ fɛ baro la y'a mɛn. D'accord, ɲamɛ. Allô? Allô, chérie, ça va? Mais et me sera temps bɛɛ ka to ka téléphone ta. Akɛ to téléphone ne to me charger la. Ok. E bɛ min? Ne nana n terimuso dɔ fɛ yen baro la. E dun m'o fɔ ne ɲɛna? Komi n kelen ne tun bɛ so kɔnɔ baro kɛ ne ye minɛ n fɛnɛ ko n bɛ bɔ ka na baro la. Ok. Donc ne ye n ka baaraw la teliya ne bɛ so san nin waati in na. Ah, d'accord, ɲamɛ. N yɛrɛ bɛ n teliya sisan ka don so. D'accord, i teliya ka na min k'i kɔnɔ. Bébé. Ah, cɛ yɛrɛ cɛ in bɛ k'an tɔɔrɔ dɛ walayi. Nin to in sa. A tɛ se k'an to an ka ko kɛ. Nin to an ka tɛmɛ n'an ka ko ye. A n'a kɔnɔ furuba ye. Anne-Clé, chérie, ça va? Aïe, Touré. Et de mon cœur. Ah ouais, il y a de mon cœur. Et Corée m'a dit, mais quoi? Ah non, m'a dit, mais. Quand on a du rôle là, m'a dit. Ah, d'accord.
hakili la ne bɛ taa n da n sɛgɛnnen ba don quoi. Katida chérie. Allô, petit cœur. Oui, mon amour. Eh bien, Wallahi, ne bɛ sira la déjà ka na n bɛ sen san. on est sigilé mais qui connaît restaurant. Ala yafa n ma ko wallahi 5 minutes dɔrɔn di yan n bɛ se san. Ah d'accord, nya mais qui connaît. An sɔgɔma ne ba. C'est un sɔgɔma. Ne bɛ se ka mun d'i ma? Nani ju kelen. Yala chérie hakɛ to bɔ yen mi deli. Ah, o tɛ foyi ye n'a ma ɲɛ I yɛrɛ sera yan ka ban o de kun ka gɛlɛn. O la bisou. Yafa n ma ko I ka faamuyali ko ɲuman na. Ah, o tɛ foyi ye I yɛrɛ ni ce. Ah ok. Sinon jus dɔrɔn de ta. Awɔ. Ah ok. A to n ka dumuni commandé o la kɛ. Voisine, ça va? Voisin, ni ye jigintɔ de yan? Voilà, ni ye jigintɔ de. Cɛ baara ka ca, dossier ka ca waati bɛɛ lajɛlen la feere kelen don. O kɔni ka baara ko ninnu kɔni. N'aw fana m'a lajɛ de ka taa ni dɔ d'aw sigiɲɔgɔnw ma. Non, I ka nin kuma ye tiɲɛ. N bɛna n ka emploi de temps jateminɛ walasa ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min. O bɛ sɔn ka fisaya ko la dɛ. O la n yɛrɛ bɛna lajɛ k'i ni muso invité ka na tilela dun fɛ yen don dɔ la. Non, o hakilina ɲumanba de ye tan. N'Ala sɔnna an bɛna jate. Sinon I cɛ dun baasi t'a la? A bɛ. Donc I bɛ n ka foli fɔ a ye. I bɛ na ni wings plat fila ye ani firiti dɔɔni ani boisson den fila. Ok. Wallahi n ye de ta ye san. I ɲɛnafinba de tun bɛ n na wallahi. Wallahi I yɛrɛ ɲɛnafinba de kun bɛ n na. I tɛ se k'a miiri wallahi k'a dɔn k'a fɔ ne content don cogo min na nin wagati in na parce que I bɛ n kɛrɛfɛ wallahi. Sinon I cɛ yɛrɛ dun. A b'a ka baarayɔrɔ la. Ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ I bɛ se ka baara kanu cogo di ka ni muso ɲɛnama dagabanaba in to I kɔ. Chérie hali an ka nin kuma in bila. O bɛ n'i ko ten. N'o tɛ I ɲɛnafinw mɛnna sa.
Oh. Ni chenche kain ça. Et puis il est sexy aussi. Ana frère jogo chenyu mai. Ah. Balmake en sogoma. En sogoma ne balmamso. Ya fama koy ite nyama ika airfoin mideli. 10 heures ñogona rebe comme ça. Ah, ni to koy adi. Ah, ne to ko Enchanté. Ah, partager. Ebe na ya kuma bega chaya. Oui, ni temps libre be ngolo ne to kana distraire kan farbo ñogona quoi. Ne du na ya kuma be ne ma dedike. Ah, awo. Ok, bo kana joro la adam ne bila fo kata fo wati kera ibna ya o wati be. Ira du ni sonkari wa imo ko sebe. No yere ifene ni sonkadi turo. Awa iyeli jarani ko sobe. A jaran yere fene. Am se ka numéro fale. Ah, ok, problème ta la no de kadi. Ola ma foko kambe numero Ok, te. kambe. Astrid dan sogoma. Nsi kuma sumogo. Toroste. Korbaste. Bashwete no. Nsi. Muisa me an somarina. No, jugumante, ukuna na boyga patron la. Bon, tiens la masi an folo. Mais atina me ka sura mana. Ni bi sigi ka kono. Ok, problème tala. Ok. Astrid, ça va? Oui, ça va, patron. Comment tu vas dire? Toroste. Patron, avec Watin Bondovi qui kono. Ah bon? John, Kumba. Kumba, ça va? Oui, ça va. Eh, hakatu wa nyera miyo. Non, ne na naga soro ma welil ke. Ah, d'accord. Ok, d'accord. Donc, on a ta bureau. Ok. Allô? Allô, mon amour? Ne ko ebe mina be wakati jamane du meke welete ka ne ka appelta. Eh, voilà, ne be salle de gym ne la ouais. Ko salle de gym est-ce que e tien yere ne du meke wele téléphone me ka sonner te ka tamna. Eh, yakli sigi. Ne a fini na tugumna, ne be salle la téléphone me mobile kono de. I kon ta fo ki ma ne ka appela na sansu yi kun kono. Allô? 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 Ah, bismillah. Ok, merci. Finalement, demain, il est qui c'est moi. Non, jugumante, ukume munu de la royoro la. Ah, d'accord. Donc, du coup, nana ka folie blega secrétaire là. Ah, ok. Comme un client do. J'en profite de faire comme hier fou. Ah, ok, d'accord, Adjarani. Ah, Astrid, il y a clientèle quoi. Là, on a client do. Ok. Sinon, Barada, ça va? Oui, ça va, comme ça. Ah, ok. Améga en Bamba. Ok, alhamdulillah. Non, ça c'est bien. Ok, bon, Ténéga, temps perdu. Mais c'est rien. Ah, ok, déjà? Ah ouais. Ah, ok, d'accord, il n'y a pas de problème. Comme Baraka tient hier boulot. Ouais. Barando, il fait un boulot ça. Ah, d'accord. C'est qu'il y a un numéro sur là. Ah, non, pas de problème. D'accord, merci.
Allô? Oui, allô? Rocky, ma sera? Oui, voilà, c'est toi, Beflene. Il y a un frère qui est Ah, donc ne blague, ça vous n'est qu'au cabas, faut mettre les corps. Ah, non, vraiment, il était là à ramener. Rocky, il y a un week-end. Week-end, fin bâté moloré, mouna. Tu m'as fait qui invité à Ngabo? Non, à te ma bâche. Il y a un foin na air seulement. D'accord. À ton cadigné, il y a un fait. Problème ta là, ni que la légale là, on a drôle, il y a un expliqué, on te met en mita. D'accord. Donc, on a ma foi pour à samedi ou là? À samedi alors.